Bamakona lamini na bolomaradugu cɛ ni muso denmisɛn ani mabakɔrɔba anw minnu bɛ kan lamɛn min bɛ tali kɛ Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen ani diɲɛ fantan a 4 bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila kunnafoni sɛbɛnw olu lakali kɛnɛ kan gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ limanaw ni an y'an kanu ka ye kɛnɛ in kan ka lakali aw ye walasa aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni ani jamana taabolo la laada don an fɛ yan don o don nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma an y'a ɲini ka ye nin kɛnɛ in kan o la min ye baara taabolo ye an maa saba bi yan ne ni Amadu Tolo an bɛ kumaso kɔnɔ yan ne yɛrɛ tɔgɔ Amadu Jalo min ye Bubakari Tarawele Grand B ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la Tolo ni B aw bɛɛ katikaw ye ko aw natɔ sɔgɔmada in na a ka sira in n'an m'a lajɛ ka bere nana kunnafoni fɔlɔ d'an ma yan e nana tɔ sɛbɛn di yan Tolo i ni sɔgɔma an b'a f'i ni sɔgɔma kɔri baasi tɛ Joliba lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma bɛɛ ye foli laminɛ kosɛbɛ kati sira in ko mun kɛn bɛ i y'a fɔ cogoya min na kati sira ko a ma nɔgɔn bari an b'a dɔn k'a fɔ ɲɛmɔgɔw sanfɛ sira de don wa ou bien duguma sira de don sanfɛ sira duguma sira in sanmɛ an bɛɛ bɛ bɔ ni mun ye sanfɛ sira in yɛrɛ o de don an bɛ bɔ ni sanfɛ mobili de binnen don wa ou bien mun de don ayi mobili dɔw binna ka tɛmɛ maintenant u y'a essayer ka olu ta bari embouteillage yɛrɛ créer a kan kosɛbɛ parce que mobili dɔw jɛngɛn bɛ sira kɔnɔna la quoi nin ko in yɛrɛ nin tɛ kati yɛrɛ tɔgɔ n'a jamu ya i y'a faamu ne tɛ b'a la an minnu ye katikaw ye ani maa minnu bɛ sira in kan o de la an b'a fɔ delinako don maa caman bɛ na sira in fɛ o bɛ sɔn ka o bɛ degun sɔrɔ sɔgɔmada in na kosɛbɛ ka da n'a fɔra i ka duguma sira bila ka taa yɛlɛ sanfɛ sira fɛ tuguni e bɛna baarakɛyɔrɔ la maa min tɛna heure yɛrɛ la baarakɛyɔrɔ n'a fɔra k'o ka na retard la hali mototigiw a ko ma nɔgɔn bi koyi bi kɔni ta in kɔrɔlen i b'a sɔrɔ mobilitigiw fanfɛla la a ko ka gɛlɛn fɔlɔ mototigiw olu bɛ dɛndɛn yɔrɔ sɔrɔ bari bi ta in dɛndɛn yɔrɔ ko yɛrɛ o kɛn bɛ gɛlɛya minnu bɛ mobili kɔnɔna jɛnbi kɛ olu kɔni ka minnu bɛ course kɛ bi i bɛ jɛ i ka course kɔ bi siga t'a la n'i b'a sira kan siga t'a la donc Tolo vraiment sira in bon ni sira ɲɔgɔnna caman Mali dɔrɔn tɛ ni sira ɲɔgɔnna caman sira yɛrɛ tɛ Bamakɔ yan yɛrɛ kosɛbɛ sira tɛ yan kuma caman y'an da don ni kuma in na n'a ma kɛ ni Kulukoro sira in n'a ma kɛ ni Sɔgɔmada fɛ u ye tɔgɔ di ko ka sira bila bɛɛ ka na ka sansi kelen fɛ 7 heures waati kosɛbɛ ani wula fɛ Tolo n'o tɛ ni sira in fana kan i bɛ se ka heure 3 heure 4 kɛ kosɛbɛ commune 1 ni commune 4 ni ɲɔgɔn cɛ i tɛ bɔ yen nɔ la a ma nɔgɔn sira tɛ fansi fɛ sira tɛ dilan u bɛ mankan caman n'an da la tiɲɛ la ka baara kɛ an k'an tilen baara ma n'i ye baara kɛ a bɛ ye o kosɛbɛ kɛ nka ka kapitali yɛrɛ kɛ Tolo hali moto boli yɔrɔ tɛ yen kuma tɛ mobili ma a ka gɛlɛn yɛrɛ samiyɛ setɔ filɛ sisan an b'an bolo da an kun ka kule a ma nɔgɔn fɔlɔ Grand B fiɲɛ ni bɔ an senkɔrɔ an ka kunnafoniw kalan Joliba FM bi kunnafoni gafew Amadu Tolo min ye kunnafoni sɛbɛnw ye an bɛ don a kɔnɔna la gafe fɔlɔ min bɛ yen n'an bɛ don kɔnɔna la o ye Les Échos welewele ye ale kumana a kumana min ka bi a ko maa min ye nin kuma in kɛ ni Échos maaw yɛrɛ y'a ta ka sɛbɛn ka gafe kɔnɔna la o ye Sheikh Mohamed n'u k'a ma ko Mamutu Cham ale de ka kuma ye nin ye ale ka jateminɛ ye nin ye a ko min kɛlen ye nin ye na transition kun fɔlɔ kɛra kun filanan yɔrɔ o kɛra nka a ma ja dɛ an b'o de kɔnɔna la a kɛra sababu ye maa min sugandira fɔlɔ ka kɛ jamanakuntigi ye ale n'a ka premier ministre 2 bɛɛ jagoya bolo bɔra baara la a ko sigi maa kun kan ka u sigi ni nin ye sabu ko jamana yɛrɛ Tolo Mali ko kɛra yɛrɛkunko de ye jɔyɔrɔ ko n kelen ka ko n ka du ka ko maa minnu bɛ n kɛrɛfɛ olu ka ko banna jamana ko tɛ yen maa min kuma fɔ Sheikh Mahmud n'u k'a ma ko Mamutu Cham ale de y'a fɔ dɛ a ko n'i jateminɛ kɛ bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko kurusi ɲiginnen ka fisa n'a jeninen ye n'a jenina Tolo o ye kurusiko bannen de a jarala k'a fɔ cɛ 2 min ye nin ye ni olu tɛgɛ kora ka bɔ baara la n'a ma kɛ ni u yɛrɛ sagoya ye sabu u ka démission min ni u y'o kɛ
transition min nambe o konnala ko mama be ni e kunye kunga keku ni ba don ka fo Mali be la halala la halami ni ko kuntika sira sorokanye ko enfle la halami kono bi kunga ngi sigino oyi sabu ni jate meke bandaw ani muktawan tege boli barala yoro afora ko premier ministre kura o to be ga yala fambela yelefe ko obina sigi premier ministre barabina de ma halna sorla ama sigi follow onga mi mamutu chami akoko mala somni o shubayde alibi mi fo ne ladilikan damadoy ladilikan minu ni premier ministre kura namanye ko premier ministre jorobi dama ladilikan damado fleni aki janto lula ladilikan a follow e munyi ni joro diri matulu minu makura minu ni joro mana dima minu be nyaga kana mwati laba mau ko o terila kanu aki koloshi ulula aki koloshi muwerela aka bara wereke bara mini uye hali nabi bo shukonala ka mau segere ka mau lame sabu nima jamana de segere amatu mantura ala mahinana alekum boke ko sobake alekum boke sobere atete kum bo shufe kati sigi ka maulame mimbe jamana kono ka don nga una tawuta uye kudita kala minye chami akoko premier ministre Kouran na manye ko joro drama akabo hal na kira shufelai aka maulame ubusonga fusa kosebe wa minye fana yero ni joro ina na sorota akani ki jurusira o te soroble to terike korom numbe nani ulu jalaji mi nyonfe ulu ba wele ka dese o tse ka gerala ire aku nega jurusira maminu ba wele nega jurusira ofe aku kan nega juruta anuka kuma dobe dola ulu be songa ladlika nyon faina o mi Sheikh Mohamed nuka mako Mamutu Cham aku ne jatemne ke bi Mali joro be joro la ni dira ima ina fo jamana kuntiya joro nu ministra joro nu anga jamana kono ani ka ibe politiki ton kuna anoti kele sa politiki ton kono mi mani jaibo ke foti fima na jamana kuturu jamana dembe la jile sigile nyabila sabu bi Mali be la halamina e ko ka kumala abina fo ambe kuru do kono ambika batige bayin kono la bama chama mbika anlamuni mambika kurin boli oye nyamai ne ema se ka kuru buli ka tela ka boni bamakuru munchela wala sa anga se ka bo gela chela a togobi dai kuna de odila amfle chamanje fanga mi konna la nini ata ko flanai a cham ko sigi kun kemeni ni sigi kera nai na anana seni hakema akakan yelamani chamambe chamanje fanga mauku nyeshi oma adobi dola sharia kera fen anga jamana kono Joliba Mali kona la bi na sende ka furake sharia tigila mo keme ka sharia mununu ka nyeshi uyerema uyere dunga kuma uyere sagode bikala sharia kalaje akatle akake jamana debe ka sagoi ko were be kola anga jamana konya ni ajala ka fo cheke daudu cheke da ba minumbe no institution ba ni tolo iba ka fo nafulu kasabi bawde be do a chakeda nuna nafa ere tala ko o chakeda nunu se ka sunzuro folo ka transition lateme ka bara minu bara kuluma oluye kuluke wala sa amse ka bo dingen kono folo sabu anti wati kono inafo wati towde wati ni adamana wati de no transition munga fo Assimi Goïta mi na lebe colonel ango fuka daka sabu ale de be chamanje fanga nyema yala bi minga la dilikan fana be o ka fo anyena aka ko ta jona ka fo de aya fanga bembulu kan sulu sala ka ko ke ba fo ko fanga bembulu chogo mi mana njamba kete mauna asiga kulula de ko ba nyini premier ministre kura fana fe premier ministre kura mi ni atogo madon folo anna sola tobe mauda mabu ko fofolo nga akijija a politique madu na amana ke chogo politique ma kondo nga afleni joro kele mindile fla amani na ninje na yetlunga kenna aka politique ko ere o banedi ko sobe nga kumatera tulo ayni mbole zeko kono mami fasiri mami akilla di lezeko mauma o Sheikh Mohamed nuka mako Mamutu Cham ko sobe lameba bonya bala Joliba FM bi kuna foligafe
kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye l'indépendant ye ale kumana indépendant kumana a jirala k'a fɔ ko ni jateminɛ kɛ maliden minnu bɛ jamana kɔ kan u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn dɔ kɔnɔna la u ko min ma ko conseil supérieur de la diaspora malienne CSDM CSDM ɲɛma ale bɛɛ b'a dɔn maa min b'a kunna o ye Mohamed Sherif Haidara ye ko Mohamed Sherif Haidara a ye jalakiba de ta ka ɲɛsin jɛkulu wɛrɛ ma min bɛ maliden minnu bɛ kɔ kan u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔnɔ n'o ye conseil des maliens de l'extérieur ye a ɲɛma a BBC la ko ale de filɛ ka nafolo di Baydi Dramé ma ko ka bureau kura wɛrɛ sigi CSDM tɔgɔ la k'a sɔrɔ ale Mohamed Sherif Haidara ale de dun ye ɲɛma ye a bɛ n'a fɔ CSDM bilama tolo ɲɛma fila de b'a kɔnɔ wa a kulu in tilalen don fila ye bɛɛ n'i ka fan conseil supérieur de la diaspora malienne CSDM an bɛ don min ko bi a jirala k'a fɔ fan fila don fan kelen o bɛ Mohamed Sherif Haidara ale de bɛ k'o ɲɛmaya kɛ fan kelen o bɛ Baydi Dramé in bolo n'i ye jateminɛ kɛ Mohamed Sherif Haidara ale de filɛ nin ka kunnafonidilaw wele k'i fɛla di nin ko in ka tarata tɛmɛnen juin kalo tile fɔlɔ a yɛrɛ ka CSDM dagayɔrɔ la a kɛnɛ kan a ye jalakili ta ka ɲɛsin conseil des maliens de l'extérieur ɲɛma ma dɛ a BBC la ko ale de ye nafolo ta ka di Baydi Dramé ma u ye assemblée générale min kɛ ni u ye bureau kura sigi yɔrɔ Baydi Dramé ale ye CSDM maakɔrɔ ye maakɔrɔ don maa min yɛrɛ CSDM ma k'u kun y'a gɛn ka bɔ CSDM baara bɛɛ lajɛlen la u kun y'a tɛgɛ ko ka bɔ baara bɛɛ la o kɛra kabi san 2019 septembre kalo tile 22 ka sababu kɛ ko jalaki dɔw binna kan a ye CSDM ja n'o y'a logo ye k'o ta k'o don fɛnw na min n'a ma kan a taara n'o ye yɔrɔ la n'o ye propriété intellectuelle Institut national de la propriété intellectuelle France jamana kan ka to o ɲaami fɛn dɔ la ye ani ka tila ka CSDM fɛn fɛn y'a sariyaw ye ka i sen tereke ka CSDM yɛrɛ ɲɛda ka tiɲɛ diɲɛ ɲɛfɛ maaw bɛ danaya min d'a kan ka a tɔndenw yɛrɛ ka muruti fari da u kan ani ka CSDM gafew k'u yɛlɛma k'a k'a yɛrɛ ta ye cogo min mana ja a b'a kɛ ten Mohamed Sherif Haidara ko a cɛ kun gɛnna n'o ye Baydi Dramé sabu a kun ye nin waleya minnu kɛ CSDM sariya tɛ wa a tɛ bɛn ni o Baydi Dramé tilala ka na ale de tun bɛ Faransi CSDM ka bolofara min bɛ yen nɔ ale de tun b'o kunna wa ale de tun b'o baaraw kɛ bona na k'a kalama k'a bɛ nin janfa in na a fana gɛnna ka bɔ CSDM la n'i ye jateminɛ kɛ a kɔni a ma jɛn dɛ sabu a nana a ye jɛrɛ dɔ kɛ n'o ye assemblée générale extraordinaire dɔ ye ka bureau kura sigi ale yɛrɛ y'o ɲɛma ye a bɛna fɔ CSDM bi a bilama fila don ɲɛma fila b'a la Baydi Dramé ani Mohamed Sherif Haidara Mohamed Sherif Haidara ye ale min ni ale de lakodɔnnen don sabu a ka fɔ la olu ye jɛrɛ min kɛ ni o kɛra sababu ye k'ale Mohamed Sherif Haidara sigi CSDM kunna a waati jamana ɲɛmaw bɛɛ taara a kɛnɛ kan o b'a jira k'a fɔ ale de ye ɲɛma ye danaya bɛ maa min kan min lakodɔnnen don diɲɛ ɲɛfɛ nka Baydi Dramé min nalen filɛ nin ye ko a nana nka maa wɛrɛ b'a kɔkɔrɔ dɛ o ye Abibu Sila ye Abibu Sila min bɛ au conseil des maliens de l'extérieur ɲɛma bi ko o de y'a bisimila ka ko in jaa bolo wa ka nafolo yɛrɛ di a ma ka bureau sigi bureau min na a man kan a n'a sigili yɛrɛ man kan maa min gɛnna ka bɔ tɔn kɔnɔna la n'i taara bureau sigi yɔrɔ o ye ko wɛrɛ daminɛnen walasa Faransi jamana kan a jala k'a fɔ madame Maru Dramé ani madame Kande Sila Faransi olu bɛɛ lajɛlen b'a nɔfɛ nin baara in na nka u ye laseli kɛ laseli min ni u y'o di Faransi maa min bɛ CSDM ɲɛmaya la bi CSDM yɛrɛ tɔgɔra n'o lakodɔnnen don ko u y'a fɔ ɲɛna u ka n'o ye madame Jabate Marietou Diallo ye ale yɛrɛ ye vice présidente ye CSDM Faransi kɔnɔna la ko a ka sariya sɛgɛrɛ sariya min n'u bɛ se ka u bɔ ɲɔgɔn na sabu a tɛ taa o kɔ ni tɔn kɛra ɲɛma fila b'a la banfula kɔni tɛ se ka don kunkolo fila la ko in a laban a bɛ taa kiri de ɲɛkɔrɔ kiri de bɛna se ka ninnu bɔ ɲɔgɔn na n'o tɛ nin ye kɛlɛ wɛrɛ daminɛnen maa tɛ min b'an waati dɔn kosɛbɛ kuma in nin ye tolo an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ lamɛnbaaw bonya b'a la. Joliba FM. kunnafoni nasira la min bɛ tali kɛ sɛbɛn bɛ ni u k'a ma ko indicateur du renouveau Dramane alu kɔnɛ ale kumana a ka dakuruɲɛ kelen min n'a nafa bɛ ɲɔgɔn na a y'a jira k'a fɔ ko a bɛna fɔ ɲɔgɔnyew bɛ senna
ɲɔgɔn minnu ni dogodogoni ɲɔgɔn ye do kidal ni jɔn ni cɛ ni o fɔra ko tigi ye jɔn ye bi dama na alu kɔnɛ ko sɔrɔsiw olu de ye n'o ye jɛnti maaw ye u bɛ ka ɲɔgɔn ye dɔw kɛ bi ɲɔgɔn ye minnu ni dogodogoni b'a la nka a mana kɛ cogo o cogo a ko na bɔ kɛnɛma don dɔ la o la dake a y'a jira k'a fɔ sigikafɔ dɔw olu bolodalen don mouvement armé n'u ye marifatigi jɛkulu kɔrɔ ninnu olu ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ko n'u ma garanti sɔrɔ walima ka kuma f'u ɲɛna u bɛ se k'u bɛnkan sɛbɛn lawaleyali kan min bolonɔ bilala Alger ka n'a kuncɛ Mali kɔnɔna la yan n'u ma kuma sɔrɔ garanti kuma sɔrɔ ka o waleyaw kɛ tiɲɛna olu tɛna transition u da tɛ a la wa u tɛna don gouvernement yɛrɛ kɔnɔna la ko ciden minnu ni olu yɛrɛ makɔnɔnen don bi tile kɔnɔna la transition ɲɛmaaba Asimi Goïta a na kɛ u bɛna ɲɔgɔn ye ka sigi ni kuma kunna walasa laɲini min b'u fɛ ka se ka kuma a kan ni dun ye jateminɛ kɛ tolo a jarala k'a fɔ bi yɔrɔ rebelle kɔrɔ ninnu u bɛ sɔn ni bɛnmakɛ ko la yɔrɔ transition ɲɛmaya dilen don M5 RFP a premier ministre di ma olu de ma bi ni Choguel Kokala Maïga ale de tɔgɔ fɔnbɛ o la ale dun Choguel Kokala Maïga kelen bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn min n'o ye accord pour la paix a kalenkan don ko fo sigi ka k'a kunna a kɔnɔ kuma ka la yɔrɔ minnu man ɲi k'o bɔ a la yɔrɔ minnu yɛrɛ ka ɲi k'o to a la o dun yanni premier ministre in ka d'u ma laɲini 10 tun b'u bolo laɲini 10 in na a bɛna fɔ Choguel ko a ye segin kɔ boloda ka ban dɛ ayiwa daki de y'a fɔ ale indicateur kelen in kɔnɔ min ye Yusuf Kulubali ale ye Asimi Goïta ka ladilikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen ye sariya ko nasira la ko a ye laseli min kɛ a ko kalo 9 de tora cɛmancɛ fanga ye walasa a ka ban ko nka kalo 9 in tɛna se ka u labɔ fiyewu ka se ka kalata minnu ni o fɔra ka kɛ basigi kɔnɔna la ani bɛɛ ka sɔn a ma a tolo kalo 9 in tɛna se k'u labɔ dɛ ayiwa Isu Kulubali de ye nin kuma fɔ indicateur de renouveau a ka kuma la ko a ye nin bɔli min kɛ kunnafoni sira dɔw kan min tɛ Mali kɔnɔna ye a ye ko nin bɛna fɔ nin ye sigasigana dɔ dontɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalata minnu n'u olu bolodalen don i n'a fɔ jamanakuntigi kalata o min y'a la belebeleba ye février kalo tile 27 san 2022 yɔrɔ waati CEDEAO kɛlen don k'i ka bagabagali bamuru da anw kan na Union africaine farafinna kɛlɛ tɔnba fana kɛlen don ka o fana y'a ka bagabali yɛrɛ lawaleya ka ban ko ka anw ka jamana gulon an sengana ye u ka fugi la fo kalata ka kɛ kalata dun a fɔra ko cɛmancɛ fanga ye kalo 18 CEDEAO ko kalo 18 tile kelen tɛ fara a kan wa kalata minnu n'olu bolodalen don a bɛɛ na kɛ a kɛ waatiw la ni dun ye jateminɛ kɛ Asimi Goïta a ye communiqué fɔlɔ min kɛ waati min na a ye bandaw ni Muktar Wan tɛgɛ bɔ baara la a ko kalata ninnu k'u bɛ kɛ dɛ a bɛ kɛ waati yɛrɛ la nka waati min fɔra a da ma don o la Yusuf Kulubali ka kuma min n'a ye nin fɔ ko nin bɛna o kuma de sɛbɛntiya k'a fɔ kalo 18 o de fɔra ko kalata na kɛ o kɔnɔna la nka yɔrɔ i hakili bɛ CNSP la o ye sɔrɔsi ninnu ka jɛkulu kɔrɔ ye waati min na o ye fanga daraki Ibrahim Bokar Keita la a waati u na kan colonel major Ismaila Wake a waati ale laseli min kɛ mɔgɔw hakili b'o la a y'a jira k'a fɔ ko transition min ni u bɛna o kɛ u bɛ sɔn ka san 3 u b'o de kɛ nin kuma ninnu ni Isu Kulubali ka kumaw u bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na indicateur ka kuma la a bɛna fɔ aya an kɔni solila nka an man taama fɔlɔ dɛ sabu kalo 18 fɔra cɛmancɛ fanga la nka maa min ni o bɛ Asimi Goïta ka ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi sariya ko nasira la n'ale ko kalo 9 min tora aya ko kalataw tɛna se ka kɛ a kɛ waati la waati tɛna u labɔ tinɛni n'a ye min fɔ Bamaɲɛkuru ko la dɔnbagajɛ y'a fɔ dɛ indicateur de ye nin fɔ Amadu Tolo i bonya bɛ kunnafoni la Joliba FM kunnafoni di sɛbɛn min bɛ yen ni o ye Nouvelle Horizon ye ale kumana Nouvelle Horizon kumana Tolo a jarala k'a fɔ ko min ye farafinna an ka farafinna députés bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kulu min kɔnɔna la n'o ye parlement panafricain ye Tolo ko mankan cayalen don a ɲɛmayasigi la bi awɔ
ko a jarala k'a fɔ waleya dɔ kɛra waleya min ni dantɛmɛ wale yɛrɛ don kosɛbɛ wa a ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen labɔ tolo a jarala k'a fɔ o senfɛ Union africaine farafina kelentɔnba ɲɛmaaba n'o ye Musa Faki Mahamati ye ale ye laseli kɛ ko ka u ka baaraw k'a gulon fɔlɔ yanni ɲɛ bɛ sɔrɔ ko la o yɛrɛ k'u bɛ kalo kelen kɛ o la fɔlɔ nin waleya min n'a kɛra yɔrɔ nin waati na u bɛ ɲɛma sugandi la parlement panafricain kɔnɔna la n'o ye wasadenw ye minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ farafina bunakun kan a jala k'a fɔ a bɛ ka kɛ sisan Afrique du Sud jamana de kan ni ye jateminɛ kɛ ko dɔw bɛ yen olu kɛmɛ ka jalaki ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma farafina kɔrɔyan fan olu kelen do ka jalaki ta ka ɲɛsin u tɔɲa maa minnu bɛ farafina cɛmancɛ ani farafina tilebiyanfan k'olu kelen do ka ɲɛmaya in kɛ u yɛrɛ nagakɔrɔko ye maa si t'a sɔrɔ ni olu tɛ a kuma kɔni cayara fo u yɛrɛ dama u nana bila ɲɔgɔn na waati min na u bɛ kalata yɛrɛ la ko député dɔ min n'o bɛ Zimbabwe o nana u ka kalata bɛ kɛ u bɛ sugandili kɛ ka taa bila boîtini min kɔnɔna la n'o ye urne ye o de y'o ta ka boli n'o ye awɔ o y'o ta ka taa n'o ye ko kalata tɛ kɛ bilen anw dun an badenmuso in ni o ye madame Aïdara Aïchata Cissé n'u k'a ma ko Chateau ale bɛ ɲɛmaya ɲini nɔfɛ ale ni a tɔɲa Zimbabweyen olu kalata bɛ ka kɛ olu de ni ɲɔgɔn cɛ ko in bɛɛ lajɛlen daminɛna yen de Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ a waleya kɛlen yana ka se hakɛ dɔ la tiɲɛni ka kɛ min ye Union africaine ɲɛmaaba ye ale kɔni ye lettre ci k'a fɔ aya ko min daminɛnen nin u ka ko jɔ fɔlɔ kalata bɛɛ ka jɔ sabu nin ye ka farafina tɔgɔ ka tiɲɛ diɲɛ ɲɛfɛ walima k'a jira k'a fɔ an bɛ jɔrɔ ko kɛlɛ la an ni ɲɔgɔn cɛ u k'a ko jɔ fɔlɔ n'a ma ɲɛ ko u yɛrɛ dama u sen ka bɛn a la sabu n'i ma ɲɛ ko i bɛ ɲɛma kura sigi u k'a sɔrɔ a ka kɛ bɛɛ ka sugandili kɔnɔna la yɔrɔ Aïchata Cissé n'u k'a ma ko Chateau ale bɛ ɲɛmaya ɲini nɔfɛ ale yɛrɛ ye bataki kɛ a ka compte Twitter sanfɛ k'a fɔ ko ma hakɛ min bɛ yen ni olu kɛmɛ ka danaya da olu ka fanfɛmaw kan k'a fɔ ko u na kalata in kɛ wa ko kalata yɛrɛ kɛra jɛlenya la nka n'a fɔra ko maa dɔw nana ka na kalata mina ta ka boli n'o ye walima ka u to kalata yɛrɛ ja la ka mankan wuli ko bɛ n'a fɔ ko dɔ kɔni sebaya sɔrɔ ka ban a yɛrɛ ka fɔ la sebaya bɛ olu bolo ka ban u ma se kuma caman ma o dun an b'o o ko la waati min na Union africaine farafina kelentɔnba u kɛmɛ ka Mali gulon a sen tɛ foyi la sɔ bɛ ka da fara dɔ yɛrɛ bɛ ka ko ka fara a kan ale Nouvelle Horizon kelen na min ye Dr Umar Mariko ye a ye kunnafoni kɛ ani kunnafonidilaw ye sigi dɔ kɛ a yɛrɛ ka politiki tɔn jabala n'o ye Sadi ye a senfɛ Dr Umar Mariko parti Sadi parti Solidarité africaine pour la démocratie et l'indépendance a y'a jira k'a fɔ kunnafonidilaw la ko min ye nin waati in na jɔrɔko kɛlɛ min ni o kɛra n'o nana kɛ sababu ye Bandaw ani Muktar Wan u bɔra u jɔyɔrɔ la a ko coup d'état in olu sen t'a la dɛ ale Umar Mariko t'a yɛrɛ y'a kɔnɔna la bi a t'a yɛrɛ y'a kɔnɔ sini sabu olu kun ye fɛn fɛn fɔ ni M5 RFP kun taamana ni o sabu a waati kɛlɛ in daminɛ waati olu ni M5 kun bɛ ɲɔgɔn fɛ waati min na mouvement démocratique et populaire u ye M5 ye olu janfa u ye u ɲini ka kuma yɛrɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nka u ma sɔn Dr Umar Mariko ko a ka ɲɛfɔliw la ko n'i ye jateminɛ kɛ ko jɔyɔrɔko kɛlɛ de filɛ nin ye ka na Mali bila transition kɔnɔ an yɛrɛ t'a dɔn an bɛ hakɛ min yɛrɛ la bilen Umar Mariko ko n'i dun ye jateminɛ kɛ jɔyɔrɔko kɛlɛ o mana don ko la Mali ko kuma tɛ foyi dɛ a jala k'a fɔ Sadi ɲɛma in a ye laseli dɔw fana kɛ ko aya Bandaw min yɛrɛ ni o tun bɛ ɲɛmaya la a ko Bandaw ale ni Bandaw tun bɛ kuma k'a sɔrɔ hali a ma ta ka kɛ ɲɛma ye nɛgɛjuru sira tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ tile saba ale ni Bandaw tun bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ o tun bɛ barow yɛrɛ kɛ nka kabi Bandaw kɛra ɲɛma ye k'ale bɛ Bandaw wele ka dɛsɛ a tɛ nɛgɛjuru sira ta u tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ko Bandaw ye tali dɔ kɛ Faransi a waati a yɛrɛ Dr Umar Mariko de bɛ ka nin fɔ dɛ
ko min Sumelu Bube Maiga ye ko ye wele ka fu ina kube fe ka ɲɔgɔn ye ka y'a fɔ cide ko ka taa fɔ Bube ye ku ti ɲɔgɔn ye muna ka to Mali la a ma fu ina ku ka ɲɔgɔn ye fɔ ale nane Faransi yan nɔ ku ka ɲɔgɔn ye ko mun de la Bube y'a fɔ a ko ale y'a ko k'a y'a ɲininka ko Bube taara Faransi de wa k'a k'a ma aya ne t'o dɔn dɛ Bube taara Faransi ne m'o f'i ɲɛna nka ne kɔni k'i ma Bube ye a ka cidenw nana fɔ ɲɛna ko ne n'a ka ɲɔgɔn ye nka ɲɔgɔn ye ale kɔni ma sɔn a ma Umar Mariko ko k'ale tala k'a fɔ a ɲɛna e dun ye jamana kuntigi miliyɔn 100 ni miliyɔn 50 e kelen b'o ta a ko o man ca bandaw ko min f'i ɲɛna Umar Mariko miliyɔn 50 kalo ne tun b'o bila ka taa Minaka ka taa a kun b'o bila ka taa Minaka o bɛ taa don fɛn dɔ da fɛ wa miliyɔn 100 tɔ min b'a bolo ale tun bɛ Asimi Goita sara o la o nafolo tɔ ale yɛrɛ b'a yɛrɛ sara o la bandaw ko caman bɛ yen minnu kɛra nka ale yɛrɛ tun ye ale minisiri wele min bɛ sariya kunna k'u ka ɲɔgɔn ye dossier gɛlɛnba minnu bɛ yen dossier minnu ni bɛɛ lajɛlen b'a a ɲɛdɔn ko u ka a dossier dayɛlɛ minisiri kɔni tora yala la dossier ninnu dala a ma se k'a dayɛlɛ fo ka na se ale yɛrɛ ko gouvernement min ye ale b'a ci ka se ka maaw falen walasa baara ka se ka kɛ o de sen fɛ a na kɛ dɔw bɔra u jɔyɔrɔ la a ma bɛn u ma olu ko fo ka u don gouvernement la tuguni ko in bɛɛ lajɛlen filɛ nin hali ni bandaw ma kuma Umar Mariko a ma a fɛla fɔ nin a y'a fɔ kuma in dɛ a ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ e ko an ti kunnafoni jɔn yan yani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na sɛbɛn yɛrɛ nana don an bolo communiqué dɔ don ko ka kɛ ni M5 RFP mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques ko ka kɛ n'u ka sankunbɛ sɔrɔ ye k'u bɛɛ lajɛlen wele maliden cɛ ni muso u ka fara ɲɔgɔn kan bala min bolo dalen don juma nata in sini juma juin kalo tile 4 san 2021 nɛgɛ kanɲɛ 14 waati monument de l'indépendance la Bamako ko bɛɛ lajɛlen ka ye kɛnɛ ka o ka d'u ye kosɛbɛ bataki in kɔni mɛra u ka comité stratégique yɔrɔ la Ousmane Doumbia ale de bolo n'o bɛ sɛbɛn na kosɛbɛ kunnafoni bɛ bila nin kan yan ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gafe kuraw bɛ bɔ an b'olu lakari lamɛnbaaw ye yanni o cɛ an b'a fɔ Ala ka tile hɛrɛ caya aw ni ce Radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la